ne tɔgɔ ye Isa ye, n jamu ye Sinayogo ye. Ne ye baarakɛlaw ka lafasatɔn ɲɛmɔgɔ ye. Ne ka baarakɛyɔrɔ ye minisiriso min ɲɛsinnen bɛ sirako ye ma. Mais ne yɛrɛ ye Mali minisiriso bɛɛ ka u ka wariso baarakɛlaw an'u ka mɔgɔw ani u ka baarakɛlaw ka koɲɛw bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min n'an b'a fɔ direction des ressources humaines ani CPS ne y'olu ka ɲɛmɔgɔ ye. An ye baarabila boloda ka bɛn ni ntɛnɛn nata ye tile 3 baarabila de don. Tɛnɛn ni tarata ni araba an kɔni y'an ɲini ka baarabila ko la. Mais yan'o ka kɛ an degera ka baarabila kɛ kalo salen tile 15 ani tile 16. Ta fɔlɔ la ka na sisan na ani faamaw ma sigi ka kuma kɛ. A bɛ i n'a fɔ an yɛrɛ bɛ ka nin fɔ anw ye i n'a fɔ foyi tɛ ka kɛ jamana kɔnɔ. Parce que u ma sigi ka fɔ kɛ u kɔni ye lɛtiri dɔw caman waati dɔw ka fɔ ko n'an ye baara bila k'a kɛ i n'a fɔ bagabagali. U ye lɛtiri 5 caman an yɛrɛ ye lɛtiri 1 kɛ k'a bɛɛ jaabi o ni bi cɛw ma kuma. Donc an ma lamɛn commission ma sigi fosi ma kɛ. Ntɛnɛn ye grève ye fosi ma kɛ. Anw ye baarabila 2 de boloda ɲɔgɔn fɛ. Fɔlɔ o bɛ kalo tile 12 tile 13 ani tile 14 o tile 3 n'o bɔra la n'an ma bɛn ko la an bɛna baarabila kɛ décembre kalo o dɔgɔkun fɔlɔ o kɔni o ka jugu parce que anw ka baarakɛlaw ka anw de bɛ jamana baarakɛlaw bɛɛ ka sarako ɲɛnabɔ. Donc an ye bɛna dɔgɔkun 2nan min bila nin o kɔni gɛlɛyaba de bɛ don décembre ka sarako la. San kalo laban o sara kɔni ni a tora o cogo la a tɛna sɔrɔ ni janvier ma s'a cɛmancɛ la. Saraso ni civil an bɛɛ lajɛlen a b'an bɛɛ réconcilier hali minnu bɛ ka kuma anw yɛrɛ tɛna an sara sɔrɔ a temps kɔnɔ. Donc mais comme ko dɔ a tɛ se ka sɛfan jira n'i ma sɛfan ci. Donc o kɔni na Mali min don anw sɔnna ka jɛ ka kana mais Mali fana bɛɛ ka dɔn ka fɔ dankari kɛra anw na anw lawoloma la o de dusumakasa bɛ k'anw bila. De grève tɛmɛnen na service minimum an sɔnn'o ma hali n'a y'a sɔrɔ ka fɔ service minimum bɛ kuma décret bɛ kuma service minimum kan o ye depuis Musa Tile décret mais an b'a dɔn n'an ye salaire nin ta service minimum tɛ se ka salaire kɛ salaire ye dugumamɔgɔw de olu de bɛ taa salaire ta bureau central des soldes la ka na baara k'a la ka sɔrɔ k'a bila circuit la n'olu tɛ chef tɛ se k'o ɲɛnabɔ. Bon ni a ma ɲɛnabɔ ni 2 si la an bɛ tila ka sigi ka an ka base ma u ka assemblée kɛ ka dɔn u ka laɲini an bɛ se ka fɛɛrɛ minnu boloda mais an kɔni b'a dɔn k'a fɔ an ka mɔgɔw décidelen don mɔgɔ bɛɛ décidelen don ne bɛ se ka foli yɛrɛ kɛ grève tɛmɛnen na parce que grève in na an ka service ye service 52 de ye minnu bɛ taa grève in na o service 52 la service 3 dɔrɔn de ma taa grève tɛmɛnen na o service 3 fana o tun ye faamuyaliko ye an n'u sigira ka ɲɔgɔn faamuya ni Ala sɔnna ma ntɛnɛn grève la an service 52 Mali kɔnɔ an bɛɛ bɛ taa nin grève in na Mali minisiriso bɛɛ. Donc o kɔni an bɛ foli kɛ minnu taara grève tɛmɛnen na k'a fɔ hali bi an bɛɛ bolo dilen bɛ ɲɔgɔn ma fɔ min kɛra an na dankari min kɛra an ka hakɛ la ka ni an lawoloma ka bɔ mɔgɔw la fɔ an ka bila an ka minɛn kɔnɔ. An ka laɲini ye min ye n y'o de fɔ ka d'a kan an minnu bɛ baara kɛ DFM ninnu na i n'a fɔ wariso minisiriso wariko ɲɛnabɔyɔrɔw la ani u ka mɔgɔw ka baarako ɲɛnabɔyɔrɔ ani u ka CPS direction cellule de planification et de statistique ninnu na anw ka laɲini kɔni kɛra min ye dɔrɔn min dira an tɔɲɔgɔnw ma n'o ye contrôle financier mɔgɔw ye minnu ka baara ye dɔrɔn ka na anw ka baara sɛgɛsɛgɛ k'a fɔ k'a kɛra latigɛya la kɔnɔ prime ba de taara ka d'u ma misali la min bɛ se ka dɔw sara doublé mais ko fosi tɛ anw ye hali u nana risque di olu ma ka sɔrɔ ni mɔgɔ bɛ taa kaso la ni mɔgɔ bɛ sɛgɛsɛgɛ o ye anw de ye waati bɛɛ i b'a mɛn ko nin dafu in taara contrôle financier mɔgɔw taara nin yɔrɔ in na i b'a fɔ ko vérificateur mɔgɔw nana yan i b'a fɔ ko contrôle d'état mɔgɔw nana yan nɔ ou bien pôle économique ye nin directeur wele nin directeur wele mais o si tɛ olu fan fɛ ni ye risque a taara ka d'olu ma risque prime de risque foyi t'anw ye an ka laɲini kɔni ye k'a fɔ an ka kɛ kelen ye min y'an ka direction des ressources humaines ye fonction publique fana décret fɔlɔ in talen fonction publique muso ye a lajɛ ka décret spécial dɔ ta yɛrɛ ale kelen ka minisiriso baarakɛlaw ye an fana ko o tɛ baasi ye mais a kan ka di an ka direction des ressources humaines mɔgɔw ma an bɛ nin décret 2 de nɔfɛ a kala dayɛlɛ an ka mɔgɔw ye an bɛɛ ka kɛ kelen ye mɔgɔw kana bɔ ɲɔgɔn na lawolomali kana kɛ baarakɛyɔrɔ la ministre de l'économie o don na FMI bɔra yan nɔ a ko alihamdulilayi
kuma caman bɛ ka fɔ gɛlɛya bɛ sɔrɔ ka dankari kelen bɛ an ka warisoba la ka fɔ kuma caman tɛ latigɛ ye an b'a fɔ ka bara walima dɔw la ka fɔ mɔgɔw bɛ ka fɛn caman fɔ k'u ti tiɲɛ ye hɛrɛ bɛ jamana yɛrɛ dɔ farala sɔrɔ kan fɔ u ka laɲini min bɛ ka fara sɔrɔ kan o hakɛ ka se o nɔ ka ye an ka du kɔnɔnaw na an ka gadonnaw ka lasanminɛn kɔnɔna